mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko garisɛgɛ ko ka gɛlɛn ma gari mɔgɔ bɛ garisɛgɛ yɛrɛ la e ye baara kɛlɛ marché bɛɛ tiɲɛnen don hakɛ ni baro a dɔ la kuma la n b'a fɔ n'i y'a mɛn n'i m'a kɛ n ti yafa i ma kosɛbɛ hakɛ n'i y'a kɛ min kale ala ka bonya la n'i y'a kɛ wallahi garisɛgɛ bi sɔrɔ n'i ye babula baara kɛlɛ marché ti jɔ a ti jɔ an b'o de nɔfɛ mɔgɔw ma ala kama kosɛbɛ yiri dɔ b'a ko sana a bɛ sana kɔni dɔn sana awɔ n b'a dɔn sana hakɛ i yɛrɛ ka taa sana a san man di i bɛ taa bɔ de i bɛ taa sana ju la ju min bɛ ani kɔrɔn cɛ dɔ dɛsɛw la min b'a ni tile bi cɛ ka dɛsɛw la min b'a ni ba cɛ ka dɛsɛw la min b'a ni kɛnkan cɛ ka dɛsɛw la k'a saba a naani bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na ka na bɔgɔdaga kura san k'a kɛ bɔgɔdaga kura kɔnɔ k'a kɛ ka ji k'a kan a tɛ tobi dɛ ayi i b'a datugu dɔgɔkun kelen i b'a ji caya kosɛbɛ dɔgɔkun kelen i b'i ko a la dɔgɔkun kelen k'a kɛ n'i ma nafolo sɔrɔ n'i ka garisɛgɛ ma dayɛlɛ n'i ka baara jɔra tuguni o ye fana kuma ye dɛ arakɛ nin kɔni n'i y'a kɛ wallahi mi kala ala ka bonya la n'i y'a kɛ i b'a jɔra a la n'i y'a kɛ marché ti jɔ sɔrɔ ti kɔtigɛ nasɔngɔ ko n b'a kɛ cogo di t'a la n bɛ a kɛ cogo di gɛlɛya la i t'o kuma kɔni fɔ tuguni wa tile 2 tile 3 ko tɛ ko a bɛ jɔ dɛ kada ko i dɛyɛlɛlen ka badabada fo ka taa se don min na bɔgɔ bɛ don karakɛ n ye n ta k'a di kanubagaw ni lamɛnbagaw ma ni kanu ni fɛn dɔ tɛ ne tɛ n di ne bɛ nin baara kɛ mɔgɔ ye cogo min na n yɛrɛ b'a dɔn nka n y'a ta k'a di kanubagaw ni lamɛnbagaw ma cogo min don n b'a ɲini u fɛ ala ni kira kama n'u y'a mɛn bi u k'a baara kɛ bi dɔgɔkun kelen u k'a baara kɛ ni min bɔra la u ka n wele k'a fɔ i ka numéro bɛ nin ye bil haki de kosɛbɛ an b'o di kanubagaw ni lamɛnbaga bɛɛ ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o ye n'ala ka jɛ ye inshallah foli kɛ an ka bɔ jamu kan bon an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ n'a fɔ cogo min na an bɛ Abidjan kɔnɔna la Abubu an kɔni min na wagatinin kɛ yan a ti diya ten a ti kuntala jɛnya Abubu kɔnɔna la yan i n'a fɔ numéro filɛ u bɔra ka numéro fɔ cogo min na ko ninnu caman an y'a fɔ yan nka minnu bɛ k'olu bɛ k'an lamɛn jamana wɛrɛ la jamana tɔw la u bɛɛ lajɛlen fana bisimilali la kɛnɛ kɔnɔna la n'u mago bɛ min na n'u y'a laɲini a bɛ bila ka taa d'u ma an kɔni bɛ Abidjan mais a tɛ k'a fɔ ko Abidjan dɔrɔn don ni minnu bɛ diɲɛ fan o fan n'u mago bɛ fɛn fɛn la n'u y'o bila ka taa n'ala sɔnna u ka sama a b'u sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn surtout an bɛ jamana min kɔnɔ ne ye Abidjan ye ka Ivoirien fo ka danaya la an'u ka layidu tigiya la an'u ka hadamaden ladon na an'u ka lahala caman na n bɛ dugawu kɛ Abidjan dugu ala k'a jidi ala k'a barika ani ba Mali yɛrɛ ani diɲɛ silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen an bɛ samiyaw la ji hɛrɛma ala k'a d'a to Abidjan ji ye tiɲɛni kɛ a ma mɛn ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ san samiyɛ duma ala k'a d'a ma tiɲɛni ji ala k'a kisi a ma jamana ala k'a kolo suma jamana ala k'a lafiya ala k'a bɛɛ mago gilan n'ala sɔnna ma an kɔni bɛ yan kuma ni kuma an bɛ to ka émission kɛ ni taalen ni seginni fana waati sera lamɛnbagaw bɛna bɔ o fana kalama i ye fana fɔ Jakite kabala baarakɛla bɛɛ fo ne tun ye dakuɲɛ 2 ye n'ala ka jɛ ye.